n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wulikajɔ ani baaraba min daminɛna Kidal marabolo kɔnɔna na n'o ye gosili ta ka ɲɛsin Kidal kan ma ale ni Kidal gouvernorat ma an ka wolomasiri tabaw fɛ n'o kɛra nin kalo in tile tubabu kalo salen tile 29 o baaraw olu tora senna kalo tile 30 kunungo o senfɛ sa Bamajɔlen ɲɔgɔnwalekɛba caman kɔni bɔnɛna a nin na u kun ye minɛnw camanba den cɛ sa n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye ka tulu bila wo dɔ kɔnɔ armée ye tako ka ni pankuru ye taji citerne dɔ tun b'o la pick-up dɔ tun b'o la ani blindé dɔ armée kɔni ye mugu kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ min ye baro kɛlɛtigi ye sa k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u ka nin baara kɛcogo ɲuman na Kidalikaw olu fɛ yen min ye Bamajɔlen ɲɔgɔnwalekɛbaw ye sa k'u ɲinini kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana fan 14 fɛ baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na ko bɛna o bɛ sigi sen kan cogo min fadal Kidaliko in na min kɛra min ye nanzaralakaw ye Bamaci jɛkulu min b'an fɛ n'a kun ye MLA n'a yɛlɛmana ka kɛ FLA ye ale de y'a fɔ Faransi kunnafonidilaw ye ko min ye Irisilakaw ye k'u ye waa wɛrɛ ko ka taa ka armée to k'a sɔrɔ armée ni olu bɛɛ lajɛlen sigira ka na ANEFISikaw fɛ yen bi na olu kunnafonidila kelenw olu de fana y'a bɛ k'a yira tuguni k'a fɔ ko min ye Irisilakaw ye k'u ma sɔn fewu FLA ale ka laɲini ma n'o ye k'i senbɔ kɛlɛ la k'a ko to senna min ye Bamajɔlen ɲɔgɔnwalekɛbaw kɔni ye olu de bɛ ka kibaruya suguya bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati na min ye Irisilakaw ye olu ko k'u ka kuntilenna ye kelen ye Kidal n'a marabolo kɔnɔ armée sennɔ olu sennɔ wa olu ni armée de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ yɛlɛma foyi tɛna don o la laɲini min ye min ye o tɛna se ka sɔrɔ ka ɲɛsin Bamaciwalew jɛkuluw ma kuma tɛ ko ka tugu olu kɔ wa u ye bataki min fana fɔ o bataki tɛ tiɲɛ ye Irisilakaw ko olu t'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna u b'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna wa olu tɛna jɛ ka baara kɛ nin waati in na sabula a yirala k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni a tɔ bɛ ka yɛlɛma sabula armée ale ye wulikajɔ min kɛ o gosili barika o bonyana kosɛbɛ Ɔnborikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ bin taara kɛ yen kan bi an ka wolomasiri tabaw kɔni u y'u sago sɔrɔ yɔrɔ la wulikajɔ ni cɛsiri kɔfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ min ye an ka sɔrɔdasi cɛw ye u ye wulikajɔ kɛ pankuru ale kɔni nana sa maa minnu tun bɛ n'olu joginna ka taa n'olu dɔw ye Ɔnbori min ye wolomasiri tabaw ye u ka dagayɔrɔ bɛ b'u bolo yen u kɛlen k'a yɔrɔ minɛ k'a mara maa si tɛ se ka don maa si tɛ se ka bɔ fala o hukumu kelen de kɔnɔna na sa min ye armée kabini nɛgɛ kanɲɛ 4 waati citerne 830 o de donna Bamako ale kɔnɔna ni taji ye DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin taji ninnu ye u nana yɔrɔ min na baara bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen douane cour kɔnɔna parking u ni polisilakaw taara olu bila yen n'Ala sɔnna ma ni sɛbɛnko ɲɛnabɔra sa a na tila an ka marabolow ni an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na nka fala ye halisa taji ko u k'a ko lajɛ hali bi taji bɛ na cogo min a bɛ tunu o cogoya kelen na ni essence tɛ gasoil kɔni est-ce que o feereli ma dabila station na yɛrɛ bɛɛ b'a san marché noir de la sisan gasoil station na kɔni fo n'Ala farali kan dɛ donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ sa u ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la Jeli Sulemani ale ye tasi bila